yagare kabatungaranke sinungin baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke omoni baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke sinungin baba maga tungaranke kesuma yagare kabatungaranke alisinin baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke bangaliyo paramadamba okuri malindi yermali Radio Benkan lamebagaw Radio Patriote lamebagaw Malizum.net filɛbagaw aw bisimila kan dɔgɔkun laseliba kɛnɛ kan laseliba min wulila ka kuma di tungarange dɔ ma tungarange min kelen no k'a ka tagaliminɛnw siri a n'an ka dɔnkibaru ɲinina Seyidu Sila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na a bɛna kuma kun min y'a bila tagali la a ka laɲiniw ye min ye ani a bɛna bɔ sira min fɛ an ka jɛ an ka ni Seyidu Sila ka masala lamɛn min labɛnna ka kɛ laseliba ye Balmakɛ i ni tile aba ni tile i bɛ se ka i tɔgɔ ni jamu ni i sigiyɔrɔ fɔ an ye Bakar Diallo ka bɔ Gidimaga Gɛɲi o bɛ yɔrɔ jumɛn Kayi ka réseau ani Kayi cɛ kilo joli 30 kilo ani Kayi cɛ ŋaniya b'e la ka taama i bɛ fɛ ka taama ka taa yɔrɔ jumɛn n b'a fɔ ka bɔ Mali ka taa Maroc bon ni sera Maroc n bɛ tɛmɛ ka taa Espagne ni Ala sɔnna ne ko mun ye taama ŋaniya dusu don e kɔnɔ balimakɛ an ni mun bɛ ɲɔgɔn ka génération bon a bɛ taara quoi bon an fana bɛ sigi ye baara t'an bolo ye fo ni samiya tɛ bon o balo ka gɛlɛn quoi bon an denmisɛnnin waati bon an ni mun bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ taara Espagne sira fɛ quoi bon an fana bɛ fɛ ka taa ye lajɛ quoi ka bɔ nɔgɔ la yala an ka waati dɔ cɛ quoi aw mɔgɔ joli don an mɔgɔ 9 don an mɔgɔ 9 don bon an b'a fɛ ka bɔ Mali direct Maroc voilà bon mɔgɔ 3 b'an kɔnɔ u fana bɛ jigin Algérie u bɛ escalier kɛ Algérie après u bɛ tɛmɛ ka taa Maroc ka taa an bɛ taa yɔrɔ min na u bɛ taa kan sɔrɔ ye quoi voilà o de don a ka nin taama in a ye nafolo joli don a la bon nafolo bon passeport ko ye 22,000 bon billet fana 80 ani 9 e olu ɲɛnabɔ sira jumɛn fɛ parce que mɔgɔ bɛ n fɛ n yɛrɛ fa bɛ France quoi bon a b'an dɛmɛ bon ale de y'an dɛmɛ quoi anw yɛrɛ kɔni fɛn t'an bolo fɛn mun kun bɛ ne yɛrɛ bolo bon n fana y'a kala kan ani n fana y'a kɛ baara in na quoi papier ko olu ɲɛnabɔra cogo di papier ko bon an ka mɔgɔ de bɛ Lafiyabugu olu de bɛ papier dilan na ale de y'an dɛmɛ fɔ an ye papier bɛ sɔrɔ quoi i si bɛ san joli la ni baasi tɛ san 22 i tɔ ninnu don olu fana si bɛ taa joli ni joli bon dɔ bɛ yen a bɛ san 20 kɔ bon dɔ bɛ yen a bɛ san 40 yɛrɛ bɔ parce que mɔgɔkɔrɔbalen kelen b'an kɔrɔ voilà a bɛ san 40 yɛrɛ bɔ ni e ye nanzarala lasɔrɔ e b'a fɛ ka taa mun de kɛ i n'a fɔ baara ka fɛn sɔrɔ bon ni n taara kɔni n tɛ se ka baara sugandi ani ye baara fɛn sɔrɔ ni fɛn bɛ sɔrɔ a la ka faso bɔ nɔgɔ la n b'o dɔn baara la e yɛrɛ fɛ Mali la yan jigiya tɛ yen mun bɛ se ka i bɔ nɔgɔ la bon jigiya bɛ n bolo mais a ka gɛlɛn quoi parce que an de caman de bɛ an ka so kɔnɔ bon Mali ka ko bon hali ni kalara i tɛ fɛn sɔrɔ bon zakoti ma kalan bon o ka gɛlɛn quoi o de y'a kɛ bon an bɛ taa fɛ avenir na quoi e tun bɛ baara jumɛn kɛ bon faso la kɔni bon sɛnɛ dɔrɔn
ani lɔgɔ ɲini a banna an kun b'o dɔrɔn de la. aw kun bɛ fɛn sɔrɔ o la wa lɔgɔ ɲini an kun bɛ fɔ sɔrɔ la parce que an bɛ lɔgɔ tigɛ an bɛ taa fɛrɛ an b'an yɛrɛ sutura o ko wari la voilà. ani tunkaranke dɔ ye baro kɛ o y'a yirana k'a fɔ ale taara ka na a y'a yirana k'a fɔ ko sira man ɲi dɛ ko gɛlɛya caman de bɛ ale ye gɛlɛya caman sɔrɔ n'o o kuma ninnu fɔra o tɛ e siran. ayi ni sera diɲɛ jɔ yɔrɔ fɛ gɛlɛya bɛ yen mais garijɛgɛw tɛ kelen ye quoi. n'a sɔrɔ ale taara quoi a ye gɛlɛya sɔrɔ an fana taara an bɛ nɔgɔya sɔrɔ garijɛgɛw tɛ kelen ye bon an fana bɛ taa lajɛ ni ko min bɛ yen an b'a si de kɔ. ni e sera tubabu la a ka di e ka to yen de ka to ka sama bila ka na so wa ou bien a ka di e ye ka wagati kɛ n'i ye fɛn sɔrɔ ka segin ka na so de. ni n taara ni ye fɛn sɔrɔ ka papiye sɔrɔ joona bon n bɛ segin ka na faso voilà parce que n bɔra yen n tɛ se ka ɲinɛ faso ko quoi. ni n taara yen ni ye fɛn sɔrɔ bon n fa de ye n bila ka taa yen quoi sani n ka fɛn wɛrɛ kɛ n b'ale de barikada voilà n bɛ fɛn kɛ ale ye sani n ka taa faso la bon ni ye fɛn sɔrɔ kɔni n bɛ taa sigi faso la voilà n bangebaaw fɛ yen o de ka di n ye. est-ce que métier b'e la e bɛ se ka métier min kɛ i ye kalan kɛ wa tubabu kalan. bon ma tubabu kalan kɛ n ye madrasa kɛ dɔɔni n ye san 6 de kɛ madrasa la n bɔra quoi n kun bɛ Muritani Salo bon n taara yen n ye buru gosila kala quoi bon n y'o fana don hali an ka dugu la quoi i b'a fɛ ka n ka baara daminɛ mais i yɛrɛ ka dugu la quoi i tɛ fɛn sɔrɔ i bangebaaw bɛ u bɛna bɛ ta juru la bon i tɛ fɛn sɔrɔ quoi ne ko n tɛ se ka baara kɛ yen quoi n ye baara sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ bon n bɛ se ka baara kɛ sisan n tɛ se ka baara kɛ yen quoi. a bɛna bɔ avion na yan sisan a bɛ taa jigin Maroc n'aw jiginna Maroc a ko tɔ bɛna kɛ cogo di. relation de don mun b'an bila ka taa quoi mɔgɔ b'a bolo yen taximani b'a bolo yen n'an taara dɔrɔn bon fana b'an ta ka taa an bila geji fan fɛ quoi. geji bon maa yɔrɔ kelen don quoi. o de ye taamasira ye. voilà o de ye taamasira ye ka taa Espagne. o bɛ kɛ sen na wa ou bien a bɛɛ bɛ kɛ taxi de la. ni taxi y'an bila ka taa an bila an seyɔrɔ la quoi parce que an bɛ taa wula kɔnɔ kuru sanfɛ an bɛ taa sigi yen de quoi bon ni jigi waati sera taa waati sera quoi an bɛɛ bɛ bɔ kuru sanfɛ ka jigi ji dan geji jidan voilà jidan na quoi. ka sɔrɔ ka don kulun kɔnɔ. awɔ ka sɔrɔ ka don bato in kɔnɔ bato marama in don ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ sisan kɔni na ala ye an ɲuman lase an bɛ se bon na ala ye mun fana kɛ o de ka ɲi voilà. ala ka sira kɛ. amina ala k'aw ɲuman segin. amina i kumana n ye a diyara n ye i ni ce an ka foli b'i ye. merci a diyara n fana ye. Yari yari ma
Radio Benkan lamɛnbagaw, Radio Patriote lamɛnbagaw, Malizoom.net filɛbagaw, aw bɔra ka nin dɔgɔkun laseliba de lamɛn sisan nɔ. Laseliba min ye kuma di tungarange dɔ ma min kelen k'a ka dugutaga minanw siri. Ani Seydou Sila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na, a ye ɲɛfɔli k'an ye kun min y'a bila tagali la, laɲini ye minnu ye ani a bɛna bɔ sira min fɛ. N'aw b'a fɛ ka segin ka ni laseliba in lamɛn ani maraka faama ka journal Bamara a n'a ka laseli tɔw tubabukan ni bamanankan na, aw bɛ taa Malizoom.net kan www.malizoom.net. Aw k'an bɛ Seydou Sila maraka faama ka laseliba wɛrɛ kɛnɛ kan.